Bisogma daina abena kana kunafoni kwa ulateme kunafoni muno ni ubetalike Modibo Keita aleka wagatula hakilla jigina sambakele ke mekononto bioro anifla o kolingolin kalutli folo na ko mako 1er décembre 1962 sambakele ke mekononto bioro ni fla o sankalut tanflana tli folo abena kana o kunafoni ko lase awma abetalike laje folo mi ni onana kana sigi senka ni oye nyogon kalan laje na ko mako séminaire membe kiritige la wuka u kofo anga jamana kono kuma burula o yabakar kamara numéro 1 senkola Mamadou Fofana Kadhafi olanta ko blada grandala Kadhafi eka tanani. Les journées d'études des magistrats maliens ont débuté ce matin à la salle de conférence de la permanence nationale. Domi ni oluye kalandonye ka anyasi mali kiritige la uma o damna bisogma daina la jeke sola me ni obe jamana tuma besebe nyana boyoro ka o kofo sous la présidence du camarade secrétaire général de l'Union soudanaise RDA, Modibo Keita. Anyamgo yakumbe mami bolo oye anto nyogon ni aleye furuba kalatigi nanko mako secrétaire général membe Union soudanaise RDA brebrel kuruga kofo no ya politique toy Modibo Keita participe à ces journées d'études mwamuno nanembe kana uni rota ni kalandoina oluye les membres du bureau politique national mamunu be kafoko olube sebenda fasulaka kwanana ni uye bureau politique national ye membe brebrel kofo les commissaires politiques, les membres du gouvernement, de l'Assemblée nationale, de la commission des législations de l'Assemblée nationale, le secrétaire général du gouvernement, le secrétaire général de l'Assemblée nationale, les inspecteurs des affaires administratives, les gouverneurs de région, le directeur des services de sécurité, l'état-major de l'armée, le commandant de la gendarmerie, les chefs des unités en garnison à Bamako et Kati, deux conseillers techniques du président du gouvernement, les magistrats maliens de l'ordre judiciaire et de l'ordre administratif, les avocats maliens, le cabinet du ministre de l'Intérieur, le directeur de l'Intérieur, le chef du service pénitentiaire et le commandant de cercle de Bamako. Sur les murs de la salle pavoisée aux couleurs nationales, on remarquait des banderoles sur lesquelles on pouvait lire pour une justice populaire égale pour tous, la justice pour la sauvegarde de l'option socialiste du parti, le magistrat citoyen militant engagé au service de la construction du socialisme, la justice du peuple pour le peuple et la justice pour la défense de la propriété socialiste. À 9h15, la sirène de la police a annoncé l'arrivée du président Modibo Keita. Qui a été accueilli par le camarade Yacouba Maïga, membre du bureau politique national, vice-président de l'Assemblée nationale. Après avoir salué toute l'assistance qui, debout, l'a acclamé, le président Modibo Keita
a dit: Je déclare ouvert le premier séminaire de la justice en République du Mali. Je passe la parole au ministre chargé de la justice. Camarade secrétaire général. Camarade. Si la tenue de séminaires ou de journées d'études s'inscrit naturellement dans les préoccupations du parti et du gouvernement, pour l'information et la formation de nos militants et de nos cadres, cette initiative revêt une signification singulière lorsque les assises ont pour objet le service judiciaire et les magistrats. L'intérêt particulier ainsi témoigné à ce service social souligne l'importance du rôle que l'Union soudanaise RDA assigne à la justice dans le Mali nouveau. La distribution de la justice est un attribut de la souveraineté nationale. La manière dont elle est dispensée traduit les intentions de la puissance qui l'exerce en révélant les buts qu'il s'est fixés. La justice coloniale que nous avons connue arbitraire unique, constamment servi la puissance dominatrice dont elle est demeurée l'instrument aveugle. Les abus, les exactions que nous avons subies dans notre patrimoine, dans notre chair et dans notre dignité, nous ont souvent contraints à nous réfugier dans la résignation ou la rénonciation. Un droit essentiel de l'homme. Le droit à la justice n'était pas assuré. L'humiliation infligée par cette frustration a été amèrement ressentie. Elle a renforcé notre sentiment d'indignation et de révolte, car chez nous plus qu'ailleurs, le besoin de la justice est inné. Cette profonde aspiration de nos populations devait être rapidement et complètement satisfaite. Dès notre accession à la souveraineté nationale, soucieux d'apporter des apaisements salutaires, dès 1959, notre gouvernement a confié la mission de juger à des enfants du pays. Les incompréhensions et les obstructions n'ont pas entamé sa volonté qui était celle de son peuple tout entier. L'africanisation du cadre des magistrats a été
achevée. Et le Mali est fier de ne plus compter d'étrangers parmi ses magistrats jugeants. À une exception près. La réorganisation de nos structures judiciaires est terminée. L'unité des juridictions est réalisée. Et la justice a rendu égale pour tous les citoyens. Des justices de paix. Des tribunaux de première instance. Une cour d'appel. Une cour suprême ont été créées dans l'ordre judiciaire. Tandis qu'une cour d'État comportant une section constitutionnelle. Une section du contentieux. Et une section des comptes était instituée dans l'ordre administratif. Le rôle de ces cours et tribunaux fera l'objet d'exposés appropriés. Dans le même temps, étaient élaborés et adoptés, grâce aux efforts soutenus de nos juristes et de nos responsables politiques, un code pénal, un code de procédure civile, commercial et social, un code du mariage et de la tutelle, un code de la nationalité, une loi sur l'assistance judiciaire, un code de procédure pénale. Il convient de signaler ici que les organisations populaires ont été intimement associées à la discussion des différents projets. Une mention particulière doit être faite pour le code du mariage et de la tutelle, dont le projet a été l'objet de la discussion la plus large à la base. Eu égard à son objet et à ses incidences directes sur notre vie sociale. Son contenu progressiste et réaliste a valu au parti la reconnaissance de nos sœurs rétablies dans toute leur dignité. À l'extérieur, l'approbation et l'admiration sont quasi unanimes. La pleine capacité civile est reconnue à nos épouses. Et le droit de répudiation dont le mari abusait en transgressant souvent la coutume et le Coran a été aboli. La loi protège la femme dans le mariage et après le mariage. Les intérêts des enfants ont fait l'objet de dispositions strictes et efficaces. Les caractéristiques et les heureuses innovations de ce code témoignant
de notre souci constant d'évolution harmonieuse, ni sariya gafe mbe cogo min na ani fɛn minnu bɛ a kɔnɔna na olu bɛ seereya kɛ ka a ɲɛsin an ka haminanko ma n'o ye an ka tuma bɛɛ haminanko ye ka taa ɲɛfɛ cogo bɛnnen na seront soulignés par ailleurs. da na se olu ma taalen ɲɛfɛ. Il a emporté d'enthousiasme l'adhésion générale a kɛra sababu ye fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka se ka i sen don nin ko la parce qu'il traduit les aspirations actuelles de nos masses. ka da kan a bɛ bɛn an ka faso jama o hakilinata ani o sɔndɔmɛla kow ma. Les quelques difficultés d'application soulevées, gɛlɛya damadamani minnu bɛ a waleyali la ni o kumaw fɔra d'ordre purement matériel, ni o bɛ tali kɛ a kɛcogo yɛrɛ la ont reçu les solutions adéquates fɛɛrɛ jɔnjɔnw nana ka na ɲɛsin olu ma compte tenu du reste dans une circulaire d'application précise et détaillée. ni olu bɛ sariya sɛbɛn dɔ la sariya sɛbɛn min bɛ tali kɛ a waleyali la ni a kɔnɔkumaw pereperelatigɛlen don k'a bɛɛ walawala k'a bɔ ɲɔgɔn na. Nos juges ont ainsi été armés d'instruments efficaces minɛn jɔnjɔn minɛn kologɛlɛw o taara k'o di an ka kiiritigɛlaw ma dans des domaines essentiels bolofara jɔnjɔnw na où une législation faisait défaut yɔrɔ min na ni sariya kun kɛlen bɛ ka fiɲɛ to ou que la législation étrangère ne pouvait plus régir valablement. walima dunan sariya kun tɛ se ka fɛn minnu ɲɛnabɔ a cogo yɛrɛ la tun. Dans les domaines non encore couverts par notre législation, bolofara minnu bɛ yen ni an ka sariya kow ma sama ka se olu ma fɔlɔ. l'interprétation et l'application des dispositions provisoirement maintenues en vigueur sariya bolo minnu bɛ yen ni olu tolen bɛ sen kan fɔlɔ olu kɔrɔfɔli ani a waleyali. requièrent toute l'attention et la sagacité de nos magistrats. an ka kiiritigɛlaw kɔni tulo ma jɔlen bɛ u fɛ wa u bɛ ka hakilimaya bɛɛ lajɛlen fana kɛ ka a ɲɛsin o ko ma. L'unification de notre droit civil, an ka sariya gafe min bɛ mɔgɔya kofɔ o gafe farali ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. heureusement amorcé par notre code du mariage et de la tutelle, ni o ko dabɔra kaban an ka sariya gafe fɛ min bɛ dannatigɛli kɛ ka ɲɛsin furu ni ɲɛmɔgɔya ko ma. fait actuellement l'objet d'études attentives. an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ olu kan ɲɛmajɔ kɔnɔ. Signalons que l'islam avait déjà réalisé une certaine unification an b'a jira u la k'a fɔ ko silamɛya ale kun ye a daminɛ kaban ka kɔrɔ dɔw di a ma. et que l'application généralisée de certaines coutumes avait créé de véritables règles de droit. ko laada dɔw bɛ yen bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan ka o laadaw waleya olu kun nana ni sariya bolo sɛbɛma dɔw ye. Le domaine envisagé est vaste et divers. bolofara minnu ni o laɲininen don o kɔnɔ ka bon wa a ka ca. Tous les concours sont précieux. hakilina fɛn fɛn bɛ yen ko olu bɛ se ka di a kun kan nafa b'o bɛɛ lajɛlen na. Nous puiserons à pleine main dans notre patrimoine national. fɛn fɛn bɛ tali kɛ an ka faso yɛrɛ a tagacogow la an na hakilinaw sama ka bɔ o kɔnɔna na. Nos réformes an ka yɛlɛmaliw et nos créations encore incomplètes sans doute ani an ye fɛn minnu lada ni olu ma dafa siga tɛ a la. sont marquées du coin de l'originalité malienne. olu ye fɛnw ye ni a bɛɛ ladana an yɛrɛ fɔ yan a bɛɛ ye an yɛrɛw ka ko ye. Ainsi, o cogo la nos juges de métier sont assistés d'assesseurs. an ka kiiritigɛlaw minnu ka baara ye kiiritigɛ ye mɔgɔ sigilen bɛ u kɛrɛfɛ minnu ye u dɛmɛbaw ye. Disons tout de suite que le maintien de l'assessorat auprès de nos juridictions an k'a fɔ sisan k'a fɔ ko dɛmɛbagaw olu sigili sen kan an ka kiiribulonw na. procède de notre volonté d'associer nos populations à la distribution de la justice. o bɛ kɔn an ka ŋaniya ɲɛ ŋaniya min an ka jamana kɔnɔdenw olu farali fanga kan walasa kiiri a ka se ka boli k'a ɲɛ. De donner à nos tribunaux une assise populaire. ani ka jusigilan di an ka kiiribulonw ma jusigilan minnu ye jamana kɔnɔdenw ta ye. Contrairement à l'assesseur du régime colonial choisi, ka a sanga dɛmɛnikɛla la kiiri bunakun kan min tun bɛ tali kɛ fangafin wagati ta ka jɔnya wagati kan. le plus souvent pour sa docilité et son dévouement à la cause française que pour sa compétence ou sa probité. ka kɛ ni olu ka mɔgɔ talenw ta ye k'o sanga an ta la bi. tuma caman na mɔgɔ minnu tun bɛ dɛmɛni kɛ kiiriko la fangafin wagati jɔnya wagati la o tun ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu tun bɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ma farajaw olu bolo faransi o bolo. nka a kun tɛ kɛ ka sababu kɛ a tigi walima a ka baara dɔnni walima a ka ladiriya ye. et qui n'avait que voix consultative. wa o mɔgɔ min kun filaw ye n'o ka baara bɛ ɲɛsin dɛmɛni ma kiiriko nasira fɛ ale ta kun ye dɔrɔn a kun bɛ ɲininka hakilinata de la dɔrɔn. Nos assesseurs sont de véritables juges dans certaines matières. an ka mɔgɔ minnu bɛ sigi kiiritigɛlaw kɛrɛfɛ olu ye kiiritigɛla sɛbɛmaw ye bolofara dɔw la. Choisis avec le concours obligatoire du parti pour leur dévouement. olu sugantilen
don jagoya la dɛmɛni fɛ dɛmɛni min ni o bɔra parti yɔrɔ ka sababu kɛ u ka cɛsiri ye. Leur désintéressement, ka sababu kɛ u tɛ u yɛrɛ nafa ɲini fosi la. leur engagement et leur probité morale et intellectuelle, olu ka cɛsiri ani u ka danbe ani dɔnniya min bɛ u la. ils poursuivent auprès de notre justice u bɛ baara kɛ nin cogo in de la an ka kiriko ni sariyako tigilamɔgɔw kɛrɛfɛ. l'œuvre de construction nationale et de rénovation que nous nous sommes assignés. ka ɲɛsin baara ma baara min n'an ye o di an yɛrɛ ma ni o de ye kurayali ye ani ka jamana jɔ. Conseillers et juges dans le prétoire, kiritigɛlaw do wa ladilikɛlaw fana do kiritigɛyɔrɔw la. ils seront pour les militants u na kɛ mɔgɔw ye tɔndenw bolo. des sages dont l'avis impartial fera autorité. hakilimaw mɔgɔ minnu ni olu hakilinanta n'u tɛ don mɔgɔ si fɛ o na kɛ fɛn ye fɛn min ni o na bonya. Ce caractère populaire de notre appareil judiciaire est encore renforcé o fasodenya cogoya min bɛ an ka kiriko ni sariyako la o banbannen do hali bi. par le très large pouvoir de conciliation donné aux chefs de circonscriptions administratives ka sababu kɛ fangaba min ni o talen do ka o di ni o ye cɛlabɛn ni fanga ye ni o talen bɛ ka o di marabolo ɲɛmɔgɔw ma. et au conseil de village. ani dugu conseil ma. L'exercice démocratique de ce pouvoir o fanga o bolili bɛɛ y'a kɔnɔna na. reflète notre confiance dans le bon sens populaire. o bɛ an ka danaya de jira faamucogo ɲuman na jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ. Les litiges et les conflits mineurs trouveront facilement une solution amiable. kɛlɛ minnu bɛ yen ani fɔɲɔgɔnkɔ misɛnnin minnu bɛ yen fɛɛrɛ bɛna ka na sɔrɔ o la sigikafɔ kɔnɔna na. Des bases d'entente pourront se dégager pour les contestations plus aiguës. cogoyaw na sɔrɔ minnu bɛ ɲɛsin fɔɲɔgɔnkɔw ma fɔɲɔgɔnkɔ minnu ni olu ko ka jugu kosɛbɛ. La collaboration harmonieuse et fraternelle de nos institutions politiques baarakɛ ɲɔgɔnya cogo bɛnnen na ani badenya kɔnɔ an ka politikiko fanga bondaw ni ɲɔgɔn cɛ. administratives et judiciaires dont l'action se complète foroba baara kiriko ni sariyako nasira fɛ ni olu ka kɛwalew bɛ ɲɔgɔn dafa. s'impose dans un domaine où l'homme est en cause. o bɛ wajibiya bolofara la bolofara min kɔnɔna na ni adamaden ko bɛɛ bɛ taa ka ɲɛsin ale de ma. Nous avons évoqué an y'a fɔ ko le caractère populaire de notre appareil judiciaire ko an ka kiriko ni sariyako ye fɛn ye min bɛ jamana kɔnɔdenw cogo jira. auquel concourent des assesseurs o kiriko ni sariyako la kiri kɔlɔsilikɛlaw olu bɛ yen. et que les organisations politiques et administratives soutiennent. ani tɔn minnu bɛ yen minnu bɛ politikiko ani foroba baarakow sira fɛ olu bɛ senkɔrɔma tintinin kɛ. Il est ainsi évident o de la a jɛlen do ko que la mission de juger confiée par la nation au corps spécial des magistrats ko kiiritigɛli baara min ni o kalifara jamana fɛ ka a di mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ma mɔgɔ minnu ni olu ye kiiritigɛlaw ye. n'exclut ni le contrôle ni l'intervention directe du peuple qui wa o tɛ sɛgɛsɛgɛli bali wa o tɛ jamana kɔnɔdenw fana sen donni bali o jamana kɔnɔdenw min dans des circonstances exceptionnelles tagabolow kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na peut être amené à exercer lui-même la souveraineté qu'il a déléguée. a bɛ se ka kɛ fɛnɛ ale yɛrɛ tagabolo kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na a bɛ se ka na o kuntigiya waleya a kun ye o kuntigiya min singa. L'institution de tribunaux d'exception kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnenw olu sigili sen kan ne peut constituer la règle. o tɛ se ka kɛ sariya yɛrɛ tagabolo dɔrɔn ye. Leur création se justifie par la gravité de la situation olu sigili sen kan o bɛ masɔrɔ kow juguya de fɛ. et la nécessité impérieuse et juste et urgente du redressement. ani k'a ye k'a fɔ ko wajibi don teliya la o kow ka se ka ɲɛnabɔ. Il en fut ainsi a kɛra o cogo de la. lors du complot contre-révolutionnaire du 20 juillet dernier. janfa min labɛnna murutilikɛlaw olu kama ka bɛn ni juillet kalo tile 20 ye ni o ye kerifɔ kalo ye san kalo 7nan. pour juger les actes antipatriotiques et châtier la trahison criminelle. walisa ka kɛwalew ka kiiri tigɛ olu kan kɛwale min ni o tɛ faso kanu kofɔ ani ka ɲanginin kɛ ka a ɲɛsin janfa la janfa min bɛ kungoba kofɔ. Le peuple, jamana kɔnɔdenw par ses organes les plus qualifiés, a ka bolofaraw fɛ bolofara minnu ni olu b'a ko sidɔn kosɛbɛ. bureau politique national, n'o ye bɛrɛbɛrɛli sɛbɛnda fasolaka ye bureau politique national, assemblée nationale, wasablon, gouvernement et les autres organisations démocratiques et populaires, fanga ani tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen min bɛ jamana kɔnɔdenw ani bɛɛ y'a kofɔ. a institué souverainement une commission spéciale d'instruction. a y'a latigɛ kuntigiya kɔnɔna na ka kulu dɔ sigi sen ka kulu min ka baara bɛ ɲɛsin kow tɛntɛnni ma. Et un tribunal populaire instamment exigé par l'ensemble des couches populaires. ani jamana kɔnɔdenw ka kiiribulon min laɲinina tuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ. L'extrême gravité des faits et l'indignation nationale qu'ils ont soulevée
ko danteme juguya ani aye dusukun kanga min lase jamana yɛrɛ kɔnɔ. Commandez que justice soit rendue rapidement. O kun bɛ a wajibiya ko kiri ka tigɛ joona joona. Malgré ce souci légitime de sévérité et de célérité. Hali k'a sɔrɔ ko hamina ko kun bɛ yen min ni o tun sen ka teli wa ni a kun kan ka ɲɛnabɔ farinya kɔnɔ. Nous sommes fiers de dire. Ani nisɔndiyalen b'a fɔ ko. À l'honneur de la commission d'instruction et du tribunal populaire. K'a kɛ bonya ye ka a ɲɛsin kulu ma kulu min ka baara bi ɲɛsin kow tɛntɛnni ma ani jamana kɔnɔdenw ka kiribulon. Que les inculpés n'ont souffert ni sévices. Ko maa minnu bɛ yen ko olu nɔ minɛnen don ntɔɲɔma ta ka a lase u ma lajaba. Ni pression. U ma papa. Et qu'ils ont été entendus. Ko u lamɛnna. Dans leurs explications et dans leurs moyens de défense avec la plus grande correction. U ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na ani u ka yɛrɛlafasali kɔnɔna na wa ni ka tila fana ka o kɛ a kɛcogo bɛɛ lajɛlen na. Nous invoquons un témoignage irrécusable. An bɛ nin ko fɔ nin seereya nin ko fɔ seereya ko min ni sɔsɔli tɛ a la fiyewu. En plus des aveux publics à la barre du tribunal. Ani jɔnsɔnna min kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna kiiritigɛyɔrɔ la kɛnɛ kan. De Philidabo Sissoko et de ses co-accusés. Philidabo Sissoko fɛ ani mɔgɔ minnu jalakira ka fara ale kan. La lettre adressée au chef de l'État par les 3 condamnés à mort. Bataki min sɛbɛnna mɔgɔ saba fɛ mɔgɔ saba minnu ni sariya y'a jira k'a fɔ ko olu ni fagali ka kan. Au lendemain de la mesure de grâce. Jamanakuntigi ka yafali u ma o dugusajɛ. Monsieur le Président. Jamanakuntigi. Nous avons été informés lundi 8 octobre par monsieur le régisseur de la décision que vous avez prise. An kunnafonina ntɛnɛndon n'o bɛnna komite kalo tile 8 ma san kalo 10 o kunnafoni dira an ma kasobon o kɔlɔsibaga fɛ ye latigɛ min kɛ. En commuant notre peine de mort en détention perpétuelle. Ka an ka fagali ɲangini kuma ka o yɛlɛma ko a kɛ si kaso ye. À cette occasion. O sababu de la. Nous vous prions. An b'a deli fɛ. Vous les membres du gouvernement et les responsables du parti. Aw minnu ye fanga mɔgɔw ye ani aw minnu ye parti mɔgɔw ye. D'accepter l'expression profonde et sincère de notre éternelle gratitude. Ko aw ka sɔn an ka walima dɔn bada ani a sɛbɛma ma. Au moment où dans d'autres pays et parfois même à côté de nous. Tuma min na jamana dɔw kan hali an sigiɲɔgɔn jamanaw yɛrɛ kan. Des révolutions se font dans le sang et le déchirement. Entre frères. Murutili o bɛ kɛ joli kɛnɛ cɛla ani farafarali balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Au Mali. Mali kɔnɔ yan. Vous vous êtes constamment efforcé de trouver la solution juste et humaine des difficultés inhérentes à la vie d'une jeune nation. I ye jija cogo bɛɛ lajɛlen na hadamadenya nasira fɛ gɛlɛya minnu bɛ ka fura sɔrɔ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya na gɛlɛya minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana la jamana min ni o tanga bange don. Nous en portons le témoignage. O seereya bɛ anw kɔnɔ. Le verdict populaire. Jamana kɔnɔdenw ye kiiri min tigɛ. Du 1er octobre 1962 à. San 1962 au comité kalo tile fɔlɔ n'o ye san kalo 10 tile fɔlɔ ye. Porter la marque de la profonde sagesse populaire. O ye a jira k'a jɛya k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ko hakilimaw de don k'u bɛ kodɔn. Il n'est pas besoin de rappeler que le mandat. Tun tɛ ala ka a fɔ ko yamaruya dira minnu ma. Quand surtout celui-ci est le peuple souverain. N'a yɛrɛ kɛra k'a fɔ ko ale ani jamana kɔnɔden minnu ta ye u yɛrɛ ye. Conserve le droit de révoquer tout ou partie du mandat qu'il a conféré. N'a kɛra k'a fɔ ko olu bɛ dɔ bɔ walima u bɛ diɲɛ fanga min sumana k'a di u ma ko u bɛ diɲɛ u kɔ. C'est ce droit intangible que le peuple malien a pleinement exercé. O jo sariya min filɛ o ye ni maga man kan ka kɛ o la fiyewu malidenw de o sariya o waleya. Le Mali. Mali. Membre de la communauté internationale. Ni ale ye diɲɛ selenya ni jamana o tɔnden ye. Et respectueux de la charte des Nations Unies dont il est l'un des plus ardents défenseurs. Ni a bɛ diɲɛ selenya ni mɔgɔw ka tɔn sariya ka o bonya ni ale yɛrɛ ye o ko o lafasabaga ŋana dɔ ye. Les obligations qu'il a librement contractées. Fɛn minnu bɛ yen ni a ye o wajibiya a yɛrɛ kan kanabila kɔnɔ. Sont scrupuleusement observées. Olu labatolen don a cogo la. Et le principe général de la primauté du droit international sur le droit national. Ani tagabolo min bɛ yen ni o de ye k'a fɔ ko diɲɛ selenya ni sariyaw olu ka labato ka o bonya ka o bila sanfɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ ka sariyaw kan. Ne souffre pas d'exception. Franchi la samantiya tɛ ka taa ka a ɲɛsin o ma. Concorde nationale. Bɛn jamana kɔnɔ. Paix internationale. Hɛrɛ diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Unité africaine. Farafinna ka kelenya. S'inscrivant parmi les objectifs principaux de l'Union soudanaise RDA. O ye kuntilennaw ye kuntilenna kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ don Union soudanaise RDA ka laɲiniw kɔnɔ. Marque
de leur note notre législation. Notre code de la nationalité en témoigne éloquemment. Les ressortissants des États africains bénéficient des plus larges facilités pour acquérir la nationalité malienne. Nous ferons remarquer que la non-adoption de cette nationalité ne compromet nullement leurs intérêts et ne les expose à aucune restriction. C'est notre vocation à l'unité qui rend notre législation comme notre réglementation exempte des dispositions discriminatoires à l'égard de tous nos frères africains. Nonobstant les mesures particulières dont nos nationaux sont parfois victimes dans certains États. Ainsi, les instruments légaux les plus adéquats ont été rapidement mis à la disposition de notre justice. Cette législation très jeune doit être nécessairement amendée et complétée. Ce travail de réforme, d'adaptation et de perfectionnement sera poursuivi avec la vigueur et le souci d'efficience qui ont présidé à l'élaboration des lois déjà édictées. Pour conserver à nos textes leur dynamisme et leur pleine signification. Nous devons assurer au service judiciaire les meilleures conditions de fonctionnement. Nous sommes convaincus que le parti atteindra son but ultime, l'épanouissement de l'homme malien. Nous savons que tous les efforts de sacrifice nécessaires seront consentis d'avance par le peuple et le gouvernement. Nous savons que la libération économique, première ambition de notre plan quinquennal, conditionne le succès de notre programme social. La priorité accordée au secteur productif est donc fondée. Mais nous nous devons de signaler la situation particulière du service judiciaire. Nous avons dit que l'unité des juridictions a établi l'égalité effective des citoyens devant la justice. Cette réforme a entraîné la suppression des tribunaux dits de droit local. Si l'accroissement considérable du volume des affaires devant nos tribunaux en est la conséquence inéluctable, il convient de signaler que notre service judiciaire ne dispose pas toujours de locaux suffisants et appropriés. Le fonctionnement normal de nos tribunaux s'est vite ressenti de la prise en charge de toutes les affaires pendantes devant les anciens tribunaux coutumiers et de l'afflux de toutes les instances qu'ils étaient désormais seuls compétents à connaître.
Idrissa minnu ni olu kelen pe de labɛnnen kun don wa n'olu kelen pe de fana kun b'o o ko dɔn. Des lenteurs inévitables. Sensumayaliba minnu kun bɛ yen ni kunbɛncogo kun t'o la. Dû à l'insuffisance du personnel subalterne s'en sont suivis. K'a sababu kɛ maa minnu bɛ kiiritigɛlaw dɛmɛ baara la o mɔgɔw kɛlen kun tɛ ka labɔli kɛ o ko tugun'o la. Pour pallier ces inconvénients, walisa o kɔlɔlɔw k'o kunbɛn. le gouvernement vient de procéder à la création de 3 tribunaux de première instance. Fanga bɔlen filɛ nin ye ka duguma kiiribulon 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka o sigi sen kan. Et de 9 justices de paix. Ani marabada ni o ye cercle o kiiritigɛ so 9 ye. Ces dernières ont été installées dans des locaux prêtés par l'autorité administrative. Olu sigira sow kɔnɔna na so minnu ni olu singana foroba baara tigilamɔgɔw olu fɛ. Nous apprécions les efforts louables des responsables administratifs dont nous sommes certains. Baara minnu ni olu bɛ ka kɛ marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ nisɔndiya o baara la ka tanuni kɛ ka ɲɛsin o ma. An dalen bɛ ala k'a fɔ ko olu. Le concours éclairé ne fera pas défaut à notre service judiciaire en pleine extension. Ko olu ka dɛmɛni o tɛna se ka kɛ degun ye an ma. Ka ɲɛsin an ka kiiriko ni sariyako ma o min ni o bɛ yiriwali dan bɛɛ lajɛlen bolo kan. Mais notre réforme nka an ka yɛlɛmali n'atteindra son but o tɛna a ka kundama sɔrɔ fo qu'autant que la justice se rapprochera des justiciables. Fo kiiri a ka gɛrɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ne kiiri bɛ boli olu kan. Cet impératif a fait maintenir dans notre premier plan o tagabolo min filɛ o ye o kɛra sababu ye an ka baara bolodalen fɔlɔ kɔnɔna na ka fɛn to o kɔnɔna na. le programme de création de nouvelles juridictions au chef-lieu de cercle. Ni o ye baara bolodalen ye baara bolodalen minnu ni o bɛ tali kɛ kiiriso kuraw olu ladani na an ka marabadaw kɔnɔna na n'o ye cerclew ye. Dans cette première étape, ni sendanya fɔlɔ in kɔnɔ nos magistrats an ka kiiritigɛlaw s'attendent encore à des difficultés u bɛ hali bi ka u sigi ka gɛlɛyaw makɔnɔ. Que leur foi et leur profonde conviction les aideront à surmonter. Ko u ka limanaya ani danaya min bɛ u kɔnɔ o bɛ na kɛ sababu ye ko olu dɛmɛ. Assurer qu'aucun concours ne leur sera refusé. K'a ye k'a fɔ ko bantana kɛ ka dɛmɛ ni si lase u ma. Ils tireront le meilleur parti des possibilités qui leur seront offertes. Ani cogoya min mana di u ma u na bɔ o cogoyaw bɛɛ lajɛlen n'u ma k'u seko kɛ. L'inconfort relatif et momentané baara bɛ kɛ degun min kɔnɔna na wagatinin kɔnɔna na. Des locaux de logement n'émoussera ni leur ardeur ni leur enthousiasme. Siyɔrɔkow ani sisokow olu tɛna kɛ sababu ye ka u galabu faga ani u ka nisɔndiya o tɛna kɛ sababu ye abada k'o bɔ u la. Car ils sont certains que notre régime socialiste naissant ka d'a kan u dalen bɛ a la k'a fɔ ko an ka fanga min sinsinnen don forobaya kan ni o bangenen kuranin don. Bâtira des palais plus spacieux et des logements plus attrayants au cours de nos prochains plans. Ko o bɛna kɛ sababu ye so belebelew ani yɔrɔ ɲɛnamaw ka olu jɔ baara bolodalen nata kɔnɔ. Les statuts particuliers en cours d'élaboration pour l'application du statut général de la fonction publique garantiront à tous les fonctionnaires le déroulement d'une carrière normale. Les magistrats, confiants en notre option socialiste et en l'esprit d'équité de notre peuple, sont optimistes quant à la situation qui leur sera réservée. Dans cette attente, comme tous les bâtisseurs du Mali nouveau, ils auront la satisfaction du devoir accompli dans la perspective exaltante de la construction du socialisme. Le rétablissement intégral de notre dignité d'homme libre. Notre promotion économique, culturelle et sociale mérite tous les sacrifices. Issus du peuple et au service de la révolution malienne, le magistrat révolutionnaire se comportera avec loyauté et dignité. Son indépendance s'inscrira dans le cadre de la révolution qu'il sert corps et âme. Militant de notre glorieux parti,
parti norma tondon. Il vit pour la réalisation des objectifs définis par le peuple. Aben nyanamaya walsa kuntlenawu oluka walea kuntlena munu ni odana tigalendo jamana kona don fe. La justice est au service de l'ordre social qu'il a institué. Kiri koni sariyako obe sigida mugaw de ka boloka sigida mugaw munu ni olukera sababu ye ka sigi senkan. Cet ordre social est établi par le régime délibérément choisi par le peuple. O tagabulo mi flawe mugoya konana o sigilendo senkan tagabulo fe tagabulo mi ni jamana kona don ye alatige ka o sigi senkan. La mission du magistrat kiri tegala ka bara est la préservation et la sauvegarde de cet ordre. Ode o tagabulo mi flawe ka I janto ola ninga tlafena ko lakana. Garanti par les institutions politiques, administratives et économiques du régime. O sementialen do fanga bonda fe fanga bonda munu ni obe furubacha ani soroka o kofo jamana fanga fe. Donc l'orientation et le programme du parti o la parti akuntlena ani aka baraketa qui emporte son adhésion o nobe ye alela de l'homme qui à son tour agit sciemment sur le milieu social pour le transformer. Obe barake aka lamunu konana walsa ka se ka lamunu ka yelemali do ola. Demeurer un digne et loyal magistrat Kaka kiritegalaye mimbe kiritege sariaka horonyana implique pour lui de vivre au contact permanent du peuple dont il doit connaître et comprendre les aspirations qui sont les siennes. Okoroye kafako kiritegala o kaganka nyenamaya ka to jenyogonyala ani jamana kono do ni nyogonche wa kaganka anyini fena ka adon la yini mimbe o jamana kono do fe o kaganka ke ale kiritegala refenetai. Il sera donc un bon militant. Anaka ola tonde nyumanye, c'est-à-dire un citoyen modèle, travailleur, consciencieux et honnête. Okoroye ko faso de nyumam be kaganka misalita minka kake barakelaye mo min tlenendo ningania nyumambe ala. Cette dignité de tous les jours o dongo do horonya exigée du militant le prépare mieux à sa tâche. Mi wajibialendo tonde ka obe tonde laben aka barakama. Car il saura que s'il lui faut une autorité faite à la fois de qualité, de fermeté et de bienveillance. Kadaka ana donc afako na sorako ale ni kuntigiya kakan kuntigiya min labenendo kuntigiya min ni o sinsinendo jantoli ani toli ichugola de compréhension des problèmes humains ani ka adama donc ka geleya famu. La morgue et les attitudes hautaines lui sont interdites. Karabu ko ani yere bunya wale o konendo ata fanfe. S'il se comportait autrement, naye ayre tama chugo ke chugo warela na ya yere ke mgo sugurei, il trahirait sa mission. Anaka bara janfa. Bien entendu, ajelendo citoyen libre et engagé, faso dendo min kanabla lendo ni atesri lendo. Il fondera sa conviction intime sur la base de ses principes et dira le droit en toute indépendance. Anaka dangania kelempe sinsi kakayani aka tagabolo ye wa sariya ye min fo ana o fo kanabla kononana. Car il se maintiendra constamment en harmonie avec l'orientation et le programme. Kadaka togo bela jelena kuntlena min be parti la ani bara min bolo dalen be parti fe anato o de straka pour mériter la confiance du parti, donc du peuple souverain. Walsa parti ka danaya ka to aka o koroye o la ko jamana kono de munu tayu yere. C'est ainsi qu'il remplira utilement et pleinement sa mission sociale. Ode kama bara min kalfalendo ama adamadenya sirafe ana o bara o keka adafa. Il ne peut également oublier amanga fana kanyine que tous nos organismes concourant au même but. Ko anga chakeda fanfambe ni oluka bara beta ko nyesi o kuntlena kelema. Il ne peut y avoir de cloison étanche ko danfara manganka kay entre responsables politiques, nyamgo munu be politique ko nasrafe, administratifs et judiciaires, furubacha ani kiri ko ni saria ko nasrafe, parce qu'ils sont tous militants engagés. Kamasro be tonde nyamunu chesr lendo. La règle d'or est la confiance mutuelle. Tagabulo karangrane mimbe oyede ka danaya ke nyogona. La collaboration sincère et fraternelle au service exclusif du peuple. Kabulo di nyogama jele ka ke badenya kono o bela jele mi ni obeke jamana kono de dronde yi. Cette collaboration o bolo di nyogama devient encore plus vitale au sein de notre tribunal entre siège et parquet. O nafa be bonya ka tafe anga kiriblon kono nana mgo olu ni nyongache mgo munu be ni olu e nominali kebagaw ani kiri tegebagaw olu ni nyongache. Si l'un et l'autre ont leur rôle particulier, na sura ka fa ko u kelengele na benu u ka joro kerengele nendo, ils servent tous la cause de la justice. U bela jelen de be ka barake kiri ko ni saria ko de yi. Dans l'accomplissement de leur commune mission
mission. Il ne saurait y avoir d'antagonisme. Le tribunal sera une équipe à l'image du peuple qui est un. Et au nom duquel justice est rendue. Définir clairement notre option et nos objectifs pour les mieux comprendre. Et leur demeurer fidèles. Et la règle intangible adoptée par le parti. Par son organisation, sa sévère austérité, sa procédure savante et compliquée, et le langage archaïque dans lequel ces sentences étaient formulées. La justice coloniale nous était apparue comme un ordre séparé et fermé. Accessible aux seuls initiés. Nos législateurs, partisans de la clarté et de la simplicité, ont dépouillé notre langage juridique et notre procédure de certaines formules désuètes et du formalisme étroit. Ani anga kiri bolichogo ka ubo tagabolo munu ni teme kunkera olukan ani ko munu be ni olukumbe ka kete ndro kadaka kuni kelika kan ambora olu bela jelena cause de lenteur injustifiée et inutile. Ne olu de kunye fin chama olu sinasmayali sababu ye sinasmayali munu ni nafa kunte ala. Les journées qui s'ouvrent ni do munu flene no lube d'abord auront l'avantage de nous familiariser avec la maison de la justice. Obeka sababu ye ani kiri tigilamgo anka se ka do nyongona. La maison que nous bâtissons de nos mains. L'association du peuple à toute la vie de l'État impose qu'il soit donné à tous de connaître notre justice. Comme il en est de toutes nos institutions. Je souhaite que les différents rapporteurs, nos frères, nos camarades magistrats, atteignent le but que nous nous sommes fixés. Expliquer simplement et clairement le caractère et le fonctionnement de notre organisation judiciaire. Souligner les caractéristiques originales de notre droit. Et susciter l'intérêt et la confiance qui créeront cette communion. Gage de notre succès. Je suis persuadé que des débats fraternels et fructueux vont s'instaurer. Ils seront animés par le souci de chacun d'apporter sa part à la construction de notre nation. Ni odebe talike bekeli la ka iseko ka nani uye mimbe talike anga jamana joli kola. Les insuffisances et les imperfections fiani dafa balia yora munube relevées aideront à améliorer l'organisation et le fonctionnement de notre jeune service judiciaire en pleine extension. Ni okuma fora olubina ke sababuye ka labem ka olu kuraya ani nyenamaya kechugo ka anyasi anga kiriko ni sariako chake bunda kurama omi ni obenyeta dakelen siraka. Les propositions et suggestions que nous souhaitons nombreuses ne manqueront pas d'enrichir le droit national que nous créons et qui sera marqué par nos valeurs traditionnelles. Le 6e congrès de l'Union soudanaise RDA a demandé à chaque citoyen de se perfectionner et de devenir meilleur. RDA kofo oye anyine jamana kona don be kelengele na fe ko beka dofara ika dontaka bela jelen kase ka ke mo ye donya be mina. Les militants préposés à l'administration de la justice seront reconnaissants
au parti. Tonde munube ni olube ka barake kiriko ni sariako na sirafe. Olu na ke walima don bawiye ka nyesin parti ma. De l'occasion qui leur est offerte ani chuganya min dilembe uma de se pencher sur leurs problèmes particuliers ka unyasi uyere ka gele akrangara noma afin de les approfondir et de les faire mieux connaître. Walsa ka okono dunya ani ka lakodan mogo fe. Ils sont fiers d'être les premiers à tenir leurs assises unyagalilendo ka ke mogo folaw ye munu yuka lasigilike après le 6e congrès. Kuna je worona temene ko fe ni oye congrès woronai Sensibles au réconfort la jijali oye ufe koye et à l'aide qui leur sont ainsi prodiguées, ani demeni mi no talembe ka lase uma ils réaffirment leur libre et ferme détermination ube uka chesri kanablalen ka ojira de demeurer fidèles à l'admirable peuple du Mali et à son option socialiste. ko unato kantigiye kanyasin jamana kono de ma minu kanunendo. Ce fut ensuite le tour du camarade Hassan Sey, O kofe tamanyogon Hassan Sey ale nana kumata. conseiller à la Cour suprême, conseiller technique au ministère de la Justice, Ni ale ladilikela e sana ele kiriblona. Ladilikela do fele ko nasra fe ministre Solamin ka bara bien sinkiri ko ni sere yakoma. de présenter le rapport sur l'organisation judiciaire en République du Mali. Ka fesa fesa ninke seben ko kono kuma fo membe talike kiriko ni sere yako laben chogola Mali jamana kono. Après la présentation de ce rapport, O fesa fesa ninke seben kono kuma unya fole kelen kofe. long de 37 pages, Membe ta ijo kogwe nanko mako page o bisabani wolomblala. la discussion générale s'est ouverte. Furuba hakil nan falen falen ulu daminen mbaden ambe foli bla kalase awma ninde kera outlo garsagay kiri ko ni sariya ko nasrafe hakil la ni fenye bi ni mi ni a kechugo ana ke wakati anyana kusobe munu ba fola ka fa ko kiri tegala ko manga ko ka isendo ni na amanga ki sendo na ni politiki ko sabe made kiri tegala kanga tukun ode na fa wa modwo keta ka wakati la mugo ko iye kiri tegala yikumbe USRDA akataka bulo emi ni o socialisme ka jamana makaran ka jamana kono do makaran o chugo de kumbe sena ngabi abe chugo di bi amenyo gondonde ni ya fo sisa kanga sebendo daile ko kiri tegala munu rebe mbi ni beso ni be amaka fako olu konte dawre la jamana kono fo tieni ni telephone labla sisa kai utoko foli damna kana chamambe fode kadaka ulu chamambe mbi munu ta jamana kolade ulu be yere ko de la atay na fo ko mbe ku korofode nga mie ambode fo mie de ambode fo kiri tegala afora ka fo ko fanfa kunye karabu koyi fanfa kunye yere bunya koyi ko ni okun na kunyo kero na dro ko kunye akako bani okunya ka bara cheni karabu ko ani femi mbese ka ayre la mola ina fo ki yere bunya ki yere fsa ya mgoma ale be ka baraka jamana kono de unde ye abe baraka jamana kono de unde togola kadaka pesaria minta o saria jamana kono de unde o faina ka kota aya mbade ni kuma te chayatu ka fo ka walima don barabokum ambafo katla fena la zerije de modbo keta ku fo ku walima don imam mahmud diko ka fo ka walima don bita amba blaya